Akbar Sidibe. A ye tile bi muɲu Belebele. Ala k'aw sara ni alijinɛ suma ye. Amin. Ala ko, a ko ɛlbiru layabula, a ko ale Ala a ti jɔ baraji de la k'a ka dɔgɔ fiyewu. Sidibe. Aw filɛ min na, baraji don. Kosɛbɛ. Rɔmale a kumana sisan alakiraba Mamadu ka sallallahu alaihi wasallam, a ye dɔrɔmɛ min bɔ ka si a ma, hali ni miliyɔn don, n'an y'a d'a ma, wa Ala ti jɔ ala k'a ka dɔgɔ dɛ. Allahu akbar. O bɛ cogo min na, wa zanbu la yunisa. Sidibe. Ala ti jɔ jurumu la ko a ka dɔgɔ. Allahu akbar. K'a fɔ nin jurumu ni na ka nin kɛ ten yan la, o t'a la. Allahu akbar. Ala ko ye min ye, kɛ maa ka den tuda. Allahu akbar. N'i ye juru min don, o bɛ sara i ye, bari ɛlitayaru la yamutu. Allahu akbar Sidibe. Juru sara masa ti sa. I y'a kɛ cogo o cogo, Ala b'i sara n'a ye. Kosɛbɛ. Ni ɲuman don, i b'o sɔrɔ. Kosɛbɛ. Bari Ala ko wala taziru waziratun wizra ukhra. Allahu akbar. Maa tɛ maa ka joli ta ale Ala fɛ yen. N'i jigira min na lahara, i n'o wulila diɲɛ kɔnɔ ye. Allahu akbar. Ala ka wuli don ni ɲuman ye. Amin. Adamaden ka kan ka fɔ ni ɲuman ye. Kosɛbɛ. A fo don na. Ci. Moribo Tarawele, an bɛ kɛnɛ min kan, Hɔrɔn Mali ye kuma in bɛɛ ɲɛfɔ aw ye o. Ɔ, a kɛra ten. Kosɛbɛ. A kɛra nin cogo la. Kosɛbɛ. O nka Moribo Mali de bolo ta k'a don ne tigɛ k'a fɔ Seko, i janto nin na. Kosɛbɛ. I janto nin na, yala bana b'a la wa? A ka kɛnɛ nin la o. Kosɛbɛ. Sidibe. A ko i b'i janto nin na Ala kama yanni lahara kɛ. Allahu akbar. Mɔgɔw ma fɛn dɔ de faamu. Anw ka tɔrika tijaniya bɛɛ ye fa kelen ba kelen de ye. Belebele. Waliju fila tɛ Sɛki Tijani bolo. A ye walijuya la min ka bɔ yɔrɔ min na, o ye Ali Tamasani ye o. Allahu akbar. Radiyallahu. O Ali Tamasani ka se Abudulayi ma, ka se Mamadu Sakariji ma, ka se Abudulayi ma, ka na se Ibrahima Ɲasi ma. Yes. A sɔrɔla nin sira kan ka na Segukaw ma. Sidibe. Belebele. Baru Imam Zakiw donna filanan Maro hakili duman. O tuma na, anw ka sira ye sira kelen don. Kosɛbɛ. Ni Moribo ye mawuludu sigi, Kosɛbɛ. ne ba Male ko a ka taa bonya don Seko Amadu la. Mawuludu ye anw ta de ye. Kosɛbɛ. Leader de ta ye mawuludu ye. Tiɲɛ. Maa ka fisa maa ye, anw de ta don. Allahu akbar. Maa ba bonya, anw de b'a defa di. Tiɲɛ. N'i ko Seko ko ti fɔ.